Ami foli ani tanike kanyeshi radio Macha FM lamelkeloma malikono ani maliko ka nga foli buye kasayika foli wala kuye sabla menye salibaye atemana amadu akumbo ne anje fola ka jemukange okuma sambe foli kake kanyeshi ukelina bele dilema sama kekeme anu kaje karajo in lamenyo ve sama kakeme akake here ani bade ani soroni yirwa ani kene kono amoni Allah Ta'ala fa ala mi nyam bele gilida ala mi ikado ni ama go fale de ala mi nale de ba am go nyina bo amani na Allah Ta'ala fa radio Macha FM ka ka radio barka mai ka ka radio siri lenye akake minyi minumba lame ku ni soja akake radio mi na be mo jigitu akake radio mi be kuna funi nyuma di anga bo flila mo nyina Allah Ta'ala fa amed go ke lame bo go ka nyini lame bo fana fe sabla kenyere radio sumi nasi ra kosa fe Macha FM ngami dun na kobi ikaro abara ki dangoro batama sabla minni wulika joni chesire ala ni aw minumba lame aw re sababula radio yanga baraka boya baraka ke yelenye okuma amba foka wolen mando akana fli akana fama minni wulili kakangari danye na villa walma ne komin keto baye walma jemuka min tabulu mandaye wallahi amba nyina fa ala kama kila kama akan wele ninga nyefoli kanye wasa radio ngaka asawe mawoma ni mugobe radio na ikado anga seka kuma abseka ngule 20 73 33 56 walma 53 05 05 58 na musro ikado radio nyema kacha nyema bado ya Abdou Touré abseka wele 73 38 58 88 wallahi na yo wele fonfo no be no kanga ke o wasara hakaja ikado uno kuma temeka nyeshi nyema bauma amba be foka walma no mami ngera sababu ka radio sigi singa ambe ko ke ninga ubarkada minye deme ba folo e ode tanja distribution boakar tanja ikado an folo boli ana wuli ka joni chesri ikado ayasi kula kosobe o kuma boakar tanja ikado radio tigi ba do anga foli bai minye radio nya akuntlenga ka akili boka bi a wuli ka joni chesri ikado tigi flana we dabatungare o kuma ikado amba nyina fe hakaja akana salia minye kadaba kanu boakar tanja radio barakala do kuma ni deme mim se ka to ni wuli ka joni bike amwiti bwala de groupe tanya yera ke tigi do o kuma anga foli ani tanube kanyeshi boakar tanja ma anga ma ko sanchu mami numbala nu yakili nyumanta mami numbala nu ya ndeme wuli ka jola mami numbala nu ya ndeme nafulla mami numbala nu ya ndeme ikado seba mula anga foli ani tanube kanyeshi bema radio Macha FM jemuka mi nanga ma ko daba ka koroshili ni nyefuli ka bo awnyoro la technicien shuina ikado kanute do ka farane kan ka ta fara minye Abdou Touré ikado jemuka in kewo ka libi kene kan na ma bi fuli walma na nyin na kuma do ka kabuli juna ko download ka anga fuli ani tanube kanyesha ko ngina bela dilema anga kana ka ne ko krafe alade kanute ika duma do dama yani aywa watini je anga babu bo kapi pape kanute ikado amise kana kuma sokono ikado koloshili amachaya kosobe fengeli bami no kara jamane ngono bele gile hakili bala ikado salibado jamana kunigi ikado asim koita machama warala ikado ayo machama ingene jira ko ni ko tarata tugumina chama ngoni kuna funu lase kaba o ikado anda nyera bla kuna funu lase la walma ko karata maketa ikado ando nofa ama nyera de nyiniga muna ni ngoingera kada dalu jumaina jonde ninge a kunkunye munye sabla ni ye jateminege ikado koloshulu buluka nego krafe ikado jamana kuni mami mba koloshi akacha ma binani ma biworo oye mo be minu nye na minu mbe jama chelo kacha katemo funaka surtout que asim go itabiro mi sorasido otemenu ngo fe ikado alebe jekulu mi nguna no e sorasi bulumi ikado uluka koloshili anuka kuta baraka ka bokosobe ni e jamana yere be danga minabi jamana be kawale mi ngono bi ikado aywa jamana kundi sorasi ma plonge manga ke ikado ula mabi yere nyinga yalma ni murutu ni zira ka bo yoro dumai ka jama fara kale bitase aywa jamana kundi ma yalma mabi yere nyinga ni zira yere ka do tugodi misiru kono fo famo bi yoro mi kata suru nyola sabla ni jatimega anye fe minu ma na anye minu nye iba ka fo kama le bi pampan arankile aranfla ara sabana iba ka fasira aywa jamana kunigima alors ningali mimbi ni si kemiri est-ce que mi nyinge est-ce que ata fe akadondi kile mi nyinge
est-ce que a ti faire do no fait fla mi yenige est-ce que a ta fait ka faire do dira. Voilà les trois possibilités que moi je suis en train de me dire. Parce que n'a sur la fali et tout. Car font pas ce qu'a bonanina. Est-ce que ibita muru de takana? Han n'a sur la akunye et de manakuni et ressort. Muru de qu'il est un flacon à bimne. Bon, ni ici ma ba kachala fait au coin de madame l'obse qui fa. Donc maintenant il faut réfléchir. De manakuni quand est attaque moi. Monsieur le colon, yalma kera kadamunga. Attiye doni. Doni yachi. Walma ale redu mun nofe. Walma aba fait que mun dira. Walma abaraka mun yini. Voilà des questions qu'il faut se poser. Antuna pas enquête be sina ka don. Ayene nge kada minga. Akele doa. Ani jama doa. Munde do. Chen yere mun masuye. Abi mun nofe. Mbado sekeselu baraka ka bo bi kosobe. Okuma on de policier ante sekeselu kela antuna anda do la ma nyere nyinga. Yalma ni ko ingera kada dalu jumaina. Mouna aye monsieur Konana kono kata ni kabolenke. Et voilà la question qu'il faut vraiment se poser. Donc ambe mi ngoni do anon akila mi jamana kudi ka aywa mandu ba krefe no ba kroshi ukanga bulika do bake sabula ni finya do dira sécurité mi ba no fe finya do ba finya ni munye ma ki pa arankele muna arafla jamana kudi du même sur kono kata se fimi ka sunya yaro kuma kele ma fo do ko kaya so do ko ka masama do ko abulo tira kuma ko ni gacha am dira ka do min gele je mais mi woni gele du ko ngira ka da munga dalu du men bala chembe mu nofe ni ngali no ni ngali jabu sorola akati kala ofe ni ala kala sora amana kuna foni fon me e ka don anabuli ka joke ko da mo tloka sai o kile fla fana wuli ka jo do kala wuli ka jo minu ngara la fiabu e ka don anye kuna foni chama mana la fiabu e ka don kamale ni do be kisa tirala bon uko kisa tirala e ka don poursuivre de fait police bolo fana mi be nuka mako bac brigade anti criminalité exactly donc a fora ko de mugo chala mais dans quelles circonstances akara tugudi akara kana munka kamale ni nyoko dugu kala de wa uya mene mi zara uya mene ko dugu de lawa ani poursuivre de kala lawa ay poursuivre de bugowa. Moi je crois que une version mi mais non c'est la quête. Il paraît que pour le sou, il y a mobilité doit de fier. Alors, pour y avoir mobilité doit fier, ni mime, à ma canne, honnêtement, version charmant voilà. Mais mine qu'à la version mais avec quoi? Oui, mobilité doit fier, mobilité avec comme c'est HD. Alors, mobilité c'est HD. Au cours de Mali numéro tala, c'est HD bala. Donc, avec comme à Mali donné pratiquement. Alors, brigade bag mogo ou yuto comme le kono kouye ou ya fait à masomajo abola. Donc abolé ou ya gain. Comme les boulton, donc au cas où ma saba manani franc ou l'eau se va encore jugina. Maintenant, la question que moi je me pose, pour sous des mogo franc ou bien tcheni comme mobilier des mogo franc. Et c'est ça la réalité. Parce que ni yé moi il était mené au caracotou ma macanena. Agno pour faire diamant fait. Alors, pour y dire, pour ce qu'on a mobili, Jama Bora, Kana, Aïwa, Gelenge da, au-delà. Mamou, accident que la mouna, qu'il faut constater que, ou le mokata katanu, sur le union, sur l'union, on a là. Bon, ni pour ce qu'on oublie matin, ni pour ce qu'on oublie matin. Pardon, pour ce qu'on a voulu bouger, Katrita, normalement, on est à Katou, mais on va au-delà, Katou, fraqué. Bon, si jamais n'a sera pour ce de Morotan, ou moi, sur le job, là, c'est grave. La population, Diamant Nanabo, Kawadi ou Kassa, faut avoir fait quelqu'un. Kamini, Ibano, Bamako Koui, Kamini, Mabike, Maduro, Maworo, Nika voulait dash dans le Nanga, la Yobishukumana. Alors, moi, Diamant Kachaya. Bon, Diamant Manachaya, Nizula, Haramadi, Sou, Bebeke, Diamant. Dobi familique, Dobi labilique, Dobi Sabalier fort. Mais Dobala, olu b'a fɔ k'a ti ɲɛ olu bɛna ni tiɲɛni bolo ye walima kana ni kɛlɛbolo walima kana ni gɛlɛya yɛrɛ ye et ce qui est sûr et certain b'a dɔn o yɔrɔ de o de kɛra sabula a gɛlɛyara
bon atita nunu ni policier ye marfa de bubulu aw kita anata atita ana ambita donc manga barka bona am ñoro mi bi manga barka bona anake policier ko ne fana laba unana joro ka do ka foni jama barka ma imbaraka bo chugumi na man jugo don alaba so ga agresser alaba bi agresser o ko lay mu na man jugo don nunu bi so ga dangar kana alors nunu la dangar kana bafi ko kamalen ngelen bu cela o ku ma ko abarka na ma boy mi marfaci o jama fangile ni marfa ko kon ngara yaro jama mana ke ma ke me marfati mana marfa ya shi jama ke mama abika kelin na bele dilenya ko marfa da bushi ne balema o amunu mbara na on ja ka fengen chama yi kori kata ko fe chama yi jene bon kise kamalen mi mine il paraît que ay mugu chala bu portant pa anyo de me kamalen ni ma wala o gela bay ma bi yere nyinga est-ce que en réalité est-ce que demain on a pour soi agresser ça c'est une très bonne question beka a déterminer est-ce que demain mina pour soi agresser o créer flana est-ce que ni pour soi nous diri wala maka man fo est-ce que a meka tiga ko nyumani o fana ni dalbe ko gela a gela fo ka toti ni ma kele ni bora ko la ka ba kena alors min ye gela e abarka bona fo pour jouer renfort ni mi me o ya renfort o ya renfort nana mais o pela jama barka nana bonya parce que ni ma jogina ka ba mo ko jusqu'au bikin ko bi gela dango jama bi danga mina bi c'est très sérieux ben ni bi ko ça bisra afaba bisra ben ni bi ko pour sou bisra o kasra wa jebe anga ka population cacher la sobre la population diminuer do population fana diminuer i ka dɔn u tɛ tolérer kɛ bilen k'a fɔ an bɛ nin ko in to an bɛ nin ko in to yen ko gɛlɛyalen don bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bi o ye jamana yɛrɛ taabolo ye alors qu'est-ce qu'il faut faire en temps normal qu'est-ce qu'il faut faire o de ye polisi ɲɛmɔgɔw olu kan ka bɔ polisi ɲɛmɔgɔw kan ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ min ye hadamadenw dusukolo bi sɛgɛn a minɛ kɔnɔ cogo min ni kuma ɲuman fɔli ye ani ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a dɔn k'a fɔ polisiw den jo t'a la walima population jo t'a la o bɛ ɲini kɔfɛ mais dans un premier temps i bɛ kuma de fɔ walima i bɛ kɛwale kɛ min b'a jira k'a fɔ ne de ye polisiw ka ɲɛmaa ye u ye baara min kɛ a man ɲi hali n'a sɔrɔla olu jo b'a la pour que jama wakili ka da alors moi j'ai pas entendu on m'a dit que le directeur général de la police il a fait un communiqué le directeur général de la police a communiqué kɛ dɔw y'a jira k'a fɔ communiqué in den ma ɲɛ o ye mɔgɔw dusu tiɲɛ. Il a fait sorte de communiquer. Il a communiqué sur le mec. Je crois qu'il y a Abdou Yala, mais il y a la classe natale, il y a un foyer. Alors, il a communiqué, il a communiqué, il a demandé de se faire jouer. Mais dans le temps, je me rappelle, dans le temps, quand le général Salifou Traoré était ministre de la Sécurité, c'était pas du tout comme ça. Au Tiamambe pour Soukakoula, au Dona. Gela chama be pulsu ka udona pulsu bi bara chama ge dibila udona to c'est dommage c'est pas parce que mbe dola bushi le nouveau ministre de la sécurité c'est pas parce qu'il parle la bushi ou bien je le connais pas ndako mais je pense que jamana kono ni nana nyemaya la ibla la mi nona ne atle kan yi hakli jagabo ka jateminɛ kɛ ni ministre in bɔra nin ka waati la nin sera ka nin baara in kɛ faamuyali nana nin ka baara in na nin gɛlɛya donna nin gɛlɛya donna na donc olu ka baara in b'o ta min ka ɲi ne dalen don a la le général Salif en temps normal kalo o kalo hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye a bi yaala Mali arajo sow ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ arajo 20 arajo 40 datugulen don ɲɔgɔn na journaliste min b'a ɲininka a ka ca maa 20 ye moi je pense que c'était une très bonne chose a waati polisiw gardiw enfin fɛn o fɛn kɔni bɛ lakana na fɛn o fɛn ye finitigi ye i b'a ye k'a fɔ faamuyali nana don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ faamuyali barika nana bonya kosɛbɛ mɔgɔw commencera parce que a donna min kama Salifu a tun bɛ min fɔ mɔgɔw min bɛ jamana denw hakili la
n'a fɔra ko ministre bɛna sini radio jɛka fɔ la maa maa bɛna dɔn olu bɛna wele daba ni ministre nana i k'a ɲininka nin na i k'a ɲininka nin na Diaw ni ministre nana i k'a dɔn i k'a ɲininka nin na polisi dɔ ye nin k'an ka yɔrɔ la a y'o fɔ ministre polisi dɔ ye nin k'an ka yɔrɔ la a y'o fɔ ministre donc c'était vraiment une très bonne chose bon comme an bi camancɛ fanga de la peut-être que ministre kura minnu bɛ yen o temps t'u bolo moi je ne sais pas mais ne ɲɛna population ni maa min b'u lakana n'o ye polisiw ni gendarmes ni gardiw ye k'u lagɛrɛ ɲɔgɔn na ka kuma fɔ k'a ɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'a tila u bɛ dɔ de fara u ka baara kan n ye mun fɔ n ko alors Abdou va me donner le communiqué du ministre ouais le communiqué du directeur général de la police Abdou je l'ai perdu hein voilà là je l'ai alors tiens je l'ai plus de toute la façon an tɛna se ka a bɛɛ kalan mais min kɔni fɔra k'a ma mɔgɔ hakili sigi a ye kuma minnu fɔ k'a ma jama hakili sigi bon ça c'est autre chose peut-être k'a ye kumaw fɔ mais mɔgɔ b'a fɛ ka min fɔ a m'o fɔ sûrement alors je vois qu'est-ce qu'il dit le communiqué qu'est-ce que le communiqué dit alors par ailleurs le procureur de la République près du tribunal de la grande instance de la commune 4 alors a été saisi de même que l'inspection de la police afin que toute la lumière voilà que pour que toute la lumière soit faite sur cette affaire. Bon, quand tu dis ça, ça veut dire que déjà on il pouvait éviter de dire ça. C'est une partie sûrement de l'affaire Boukautoro. Baby Kabara Ketchoudon. On a dit le directeur national de la police, le nouveau directeur national de la police, on dit que c'est un très bon policier. Où il y a un policier doit calmer nous. Même le policier doit. Anime Diamana Taboulou doit au lot le Mali est très sensible. Le Mali est très sensible. Serait été moi, ou bien s'il m'avait demandé conseil, ne de communiquer qu'un tel fois. Ma Sara. Polisiw ni denmisɛnnin dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a sara an bɛ yafa deli kɛ ka dugawu don kɛ min banbaatɔ ye a n'a somɔgɔw ye nka ala ni kira sɔnna an bɛna a ko ɲɛɲini min ni min kɛra ko in kɔnɔ ka se k'o ɲɛdɔn c'est tout et tout de suite les gens allaient comprendre par ailleurs il paraît que cɛnni ka banni fana na polisiw taara k'u bɛ taa foli de kɛ u ni ŋaniya ɲuman de taara ɲɛmɔgɔw de taara k'u bɛ taa foli kɛ les gens étaient fâchés. Oui, pour ceux qui ont mobile vitre ni font. Donc tu vois, déjà, il n'y a pas de sénat au niveau. Alors, homme au folie fana. Au folie fana, pour t'écouter. Il fallait demander au conseil. Aïe, moi, où est le premier là? Car ça, n'ingéra, on va faire ta folie là-bas, ma toffee. Est-ce que, on a quelque chose de meilleur? Nous, quand on n'a pas fait, écoute. Nyemo, si n'y a pas de je suis là, aïe, doit faire un policier mobile, canata, aïe, doit faire un mobile, à canata, le policier mobile. Abnou Nyama a été Bamato comme tout le monde. A Kataba présenté, on est pour si Kassay, on est Kassay, ni Nyama, ni Nyama. On a un beau dollar à Yafadeli. Donc, le Mimabolo, et Kabra pour faire la Katuaka pour Yenimi. Ça c'était très bien. Mais ni mot qu'est. On est pour si mobilitan. Pour si finir ou pas. Moi, je suis né du Kaba. Sabla, comment faire tout le monde à l'écho caractère tout le monde. Ma chama me look à before les poursuivre Mouti, poursuivre ma fatigue. C'est compliqué. Nous, on fera les gens ne cherchent même plus à comprendre ce qui s'est passé en réalité. Donc, c'était une parenthèse. Maintenant, j'ai dit, le nouveau ministre de la Sécurité, c'est vraiment dommage. C'est vraiment très très dommage. Parce que l'État dont il va falloir que nous venons que Philippe Dobé à Kachala faut que boire. Directeur national de la police, n'a pas que Philippe Dobé au Tasso. Ngala ne do manga bara don oni bi mali yero don bi mali die do tekeleni qu'est-ce qu'il fallait faire communiquer mo di la communiquer yoro minuna je pense que c'est ça ne a fo foto mena ni ya fo malien bi ya fa malien islamé ni jamane kono e bi se ka wal defa nga ya fa ami kuma foto na keto bi ya fa abiba ateka te na trai anu chamaya mais ni ma sa quelque là parce que ko bi dala mina ati ma kele kunga da bi fo de ko polisu bon polisu mana fo nyuma bala juguma bala honnêtement nyuma bala juguma bala
Donc, maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Pour signer mon décan, on vous job. Parce que au lieu de faire miséricorde, au lieu de faire béblé, jamana don ni pour sou ni noie. Pour ce qui est de ce qu'a bonné Kakishi, ni nyama et wuli ka do ka ka kuma su do ta wala ka kewale do ta kanyeshi jamana duma. Abina ni bonya ba de pour souka. C'est pourquoi vraiment il y a un rôle à nganga, je la self travailler fou. Vraiment, self y bara chaman ga jamana ngono. Ça nous washi de tidon. Le fait même que quand journaliste ou ta yala radio ni noie kalo kalo, ne serait-ce qu'une seule fois. On dawo ta ngalila. Walma amando ngala mo be message chama. Ah police doit y ngalo yora la police doit y ngalo la. Et le fait même d'en parler. Ministre era ka men ka fo police y ngé. Ou ye mo ko wara ne Carrefour la, ou ye mo blu domina ou bina dokate. O kuma era fo ni ministre, hali ministre ma se ka fembo ala. Abi mane bi aklis ka abi mo abi na ni dala. Bravo. Vraiment, le général Salifou, il a fait ça dans son temps. Et je faisais partie de l'équipe. Minounia Baradamene, Minounia initié, je faisais partie. Donc c'était vraiment extraordinaire. Mais, alors, qu'est-ce qu'on veut? Maintenant, ni ni n'ouana gela nana jamana kono. Faut c'est qu'à Kouharamade fait Winyamawi. J'ai vu Kurumbi Dokera Dougou de la, comment on appelle, vers Selingela. Ministre Saba, Daranouanga Kata Folila. Ati Mwoka Chouri. Chouti Bleu. Mais le fait que le ministre Saba n'y soit donné Kata Kenakaf. Ayou Hakliski. Aya coup fait. Pourtant, le gouvernement notait, Kurumbi, le gouvernement notait. Le gouvernement m'a conduit à un moment, Bono Dele, car il faut des déclarations. Non, Sango Sanigno à la Kuru Bitunu Nignora et Sango Sanigno Kilena. Alors, le ministre de Saba Bindarasa, Dara Abdoulamoye, Hale Emi Bala de Nika Matala, Inifobida, parce que Oba de la Kafo, Fanga Hakiliver, Fanga Bemiri, Abit Tashi, Jamana Dona. Fanga Minga Woke, Na for a Sababu do Fanana, Kanafuka Muti Bo, Uni Jamana de Doche. Abi mo fundini. O fundini ni, o teka gla abada, Kumanuma ni Hakilisi. Ani yafa delu ko même am chara jamana de kon on est dans un pays de droit. Même si on est dans un pays de droit, on va ko ketu ni bien jamana shi ketu de klini kuma fotu be kuma nye kuma fotu be kuma kien ou des fois on va mali ko cabinet putain. Donc moi ne t'ai informé directeur de la police do diala ki ta fa ministre de la ki. Mais seulement peut-être que quoi que tu aies avec moi photo, moi n'y a bien à faire photo mais na ma photo. L'autre ni comment il va calculer quand tu te tu as qu'à dire comment tu vas battre. En réalité, à quoi ni nimsako mingera, on a tawota, ou les cadeaux de baraka bouloda, qui retire au fait, à nous pousser les niamas au fait, que c'est cadeau. Mini ngera jalaki mi ko ngono ko don yo ko to podwe mais ya fami ma fole misir ko mi do dema am ko do a ambal ma male ko mi ngera ni ngoni ngera ko jugu badi ambi ya fa dele ke ka bo dunge ni ala sona amina ko nyenyini mi ngera ko no muna akosera ni ma amino nyenyini ebe do ma wa klebisi ma do dile ta doutri fait wal mata almami fait olu ti deseneur jofo la olu de ka kata ta afrique net na bani do parce que bani do ma chama de bina minu de ko kala ma ko so minu nu ma nye do minu nu ma fabia il suffit que ma kelinga wuli tro du su bolé kono ma kelinga wuli tro e ka do o diminuer ka ko do ke wal ma ka kuma do fo ba de ma tout quoi. Effectivement c'est comme ça que ça s'est passé. C'est dommage. Nous avons fait un peu de temps pour que les babou indatu mania kananyine ande konoye ande waraye ani manieti o mania korote fana ko anga nyere do ko la ante ka nyere bo komina o mania korote fana mi chemino ko ke ito ngela korotui mania korofana o de sabali ani munyi.
il faut que anga se ko cadre de kono ko mana na togo togo wa mana gela togo togo anga kene hakili anga na tema daka o de be ke sababu ye ame mi no fe tama de fanga kono o kasigi kala ka o de be ke sababu ye ame mi ve tama de fanga kono o ka soro o ka ke ko dafale ni parce que halbi jamana de bele gile dimine du bele gile korotole du bele gile aywa nyamine du nyana foi mati kala ka amina ke tugo di sini ni mina ke tugo di sini o kelema ka be kamana ba donc tant que basigi ni hakisi mana jamana kono abigela ala kani sababu lebo krefe ikado dabaka kolosile ikado aradio jeka fo sanfɛ anye kunafuni flasoro kunafuni minu mandi ikado ode sangaw fe ikado aywa do akufuraje na yadi saliche minyi bingani kela do ye uye sorla se fini de doula kana do san dundala gendarme ke kelembe ikado uye mu goshola garbute sabakumbe ikado douani asafula douani ke kelembe mu tirola o garbute sababe yaro dugu bodawla passager ko ni garbu be ke yoro chamana kata deli ke kise binga do fana ka olu fana ni torala mobility do ka mobili kunchene dunaye o baraka o depane o fana se ko jogina alors anya kuna funu mun sura anga ni radio minnu bi baraka nyo abesan no ye san radio so ye e ka don a directeur ba o ye abatrore ale kuna funu dama e ka don o kera yani sel fana che o fana bolengo menye murujaye e ka don baraka nyo do be radio murujan radio nyamana murujan wala alu traore ale fana kuna funu dama e ka do dungile fana bamaju nana do i ka do sira glalo ka chinois ke chef la mine katalo yi Mauritanien kili i ka do mane chama ngala do prokutora minu ngoni sira ku prokuto ka bubulo olu fana nana muge sira glana minu besina i ka do ka bo ko katan nara u baraka ke tinga o i ka do min ngoni ye murujan favela ni u tarabi aywa sira glano ka ku ka mashima fe chama gini mashima fe minu na furu ka cha dangala minye benu yo obala tracteur ba minnu be sira wala gata ka chien olu bala u ye kini chamange a wari kasabi ko ni dantala ando dado donc ni mbama jawole fla ko ni ngara san ani murujan wati kele dongele onye anga do barakala minnu yinga o ya fanye olu ye ma minnu ye ikalo tamasha mingola be tamasha kelenye sabla aywa minye murujan gawe chama ya jira ka fo a chama baraka fla ka fo ni nwaje sabla do yuye ikado ka sheria o ukoni mo memunu na o yishino ke cheflay o yolu mi tara lolu ye ani ayo Mauritanien kile olu be changer mbarakelo yi amal bon ni de korogala e bide ni bama dia wole ko ni jamana chama dia 100 kabo sa kana sebu kilo kema fla ni doni kabo sebu kana Bamako kilo kema fla ni doni peut-être vous demandez ya ça ce n'est plus le nord c'est le centre maintenant du Mali ni yo jadimeke ni bama ne wale ni ngara san ate hali kalo sababo ni mafi ni gela bay donc on be mi wo ode halbi chamande fala nyama mini asim goitay ale so rasi mali de famba be en tout cas mi de ko bi ni mali ni nga ni ba kete ke 90% des maliens be ba fa asim goita aka président darabay do kala ke sababu asim goita ka do fara halbi lakana ani segasgali kan ba manju keleli angana keble e ka do korovela o dugole do yoro minu na ka to nyini foi o kuma do fara sandaina halo fole mani tabla mu kan guli awa e ka do polisu ni gendarme minu be no lu ka yoro la nyado chama ye dange o yaro ko halo kuma re fole mani ni jamana di jabe fole mani parce que o ba dira ka fa halbi na ka bi abi fami no fe chayala o make mais ne tourne fait même il n'en fait oui on dirait civil oui c'est vrai ça va on a na tugo mina gendarme a to de douane kere garabu de kuma sur civil de là donc oui moi trompé ta donc mali sur la sous do mali sur la ito do mais muruja ana lamini kabulu bina kuma mi mo tigara ka kafo ni ba mandu e nu yi tenikelo
dɔw y'a jira k'a fɔ maa 8 dɔw y'a jira k'a fɔ maa 10 don mais cɛ tan ni marifa bɛ se ka don maa 1000 ka cogo di dugu kelen kɔnɔ u ka balala zɔnw ma nka ni bɔ kɛra kalama k'a fɔ ninnu nana u bi tiɲɛni na sabula o ye baara in ka don ka baara ni fɛn kɛ fɔ fɔ tɛ miniti 20 miniti 30 a b'o dafa wallahi kabini u bɛ tila baara la k'a fɔ u bɛ bɔ u b'a sɔrɔ jama y'i labɛn a donna kɔni k'a tɛ bɔ bilen o maliyɛnw an k'a lajɛ an k'an jɔ o jɔyɔrɔ la n'an m'an jɔ o jɔyɔrɔ la a bɛ kɛ gɛlɛya ye u donna dugu min kɔnɔ Morijan kɛlɛkɛ dugu don cɛfarin dugu don sabula buramaninsiw bɛ yen bamananjuw bɛ se ka don cogo di u ka bala la ka don ni bɔ kɛra kalama miniti 10 o wasara diɲɛ cɛ duman bɛɛ ye kɛ labɛn kɛ n kana se ka taa marifa b'a bolo n yɛrɛ na marifa ɲini yɔrɔ jan fɛ k'a cɛw la bamananju ninnu filɛ nin ye u bɛna ka na nin ko min kɛ yan fan wɛrɛ n'u sɔrɔ ka marifa k'a mun kɔfɛ u bɛ tugu kɛ u bɛ taa ten fufufu an kana se k'o kɛ u bɔra sira min fɛ an na dingɛ tigɛ a ye n'an nana a bɛ bɔ ka bin a kɔnɔ k'a k'a kari an kana se k'o kɛ nka ka don ka mɔgɔ ɲɛ dugu kɔnɔ ka taa hali bi n'a ka bin maa ma sɔrɔ min sera k'a fɔ ne ye nin ye u taara nin yɔrɔ la walima nin kɛra tan an ka k'an jɔ an jɔyɔrɔ la sans zéro ye n'an y'a bɛɛ bila ka sɔrɔsiw ni polisiw ni gendarmew ni gardiw kɔnɔ a bɛ tiɲɛ fo que jamanadenw ka wuli ka jɔ boloda an kelen o kelen ka k'an dama sɔrɔlasi an kelen o kelen ka kɛ jateminɛna ye ninnu ni don dugu kɔnɔ ka bɔ abada ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ complice dɔ b'u bolo o tɛ ka kɛ abada u se ka bɔ kungo fɔlɔ kɔnɔ ten furu ka don ka na nin kɛ non sanu kanu u y'a ɲɛɲini cidenw b'u bolo minnu bɛ taa ka segin kɛ minnu bɛ kunnafoni di n'i kɛra maa kekuman ye dɔrɔn n'i kɛra kɔlɔsilikɛla ye i bɛ sɔmi fɛn dɔ la wallahi min ye Morijanka ye wallahi b'a dɔn maa dɔw sɔminen don a la n'i siranna ka kuma ko wɛrɛ bɛ kɛ don dɔ la min ka jugu nin ye min kɛra san wallahi maa dɔw sɔmina tile damadɔ yanni a don ka se sabula u tɛ n'u kun fɛ o u tɛ wuli ka na u kun fɛ dugu kan o tɛna non u bɛ jateminɛ de kɛ i b'a sɔrɔ u bɛ nin ko in labɛn a bɛ kalo bɔ u b'a k'a labɛn marifatigiw bɛ bɔ yan tuma jumɛn sɔrɔlasiw ni yan yɔrɔ ka jan wa n'an ye nin ko kɛ an bɛ taa sira jumɛn fɛ i k'a dɔn minɛnw bɛ don cogo di k'o kan ka dilan cogo di u bɛ labɛn de kɛ donc duguden bɛɛ lajɛlen kan ka filɛli kɛ maa ma bɛ yen ni ni bɔda in ka surun i kan ka jateminɛ kɛ ka wuli ka jɔ bolo la kabini sisan sini don wa sinikɛnɛ don wa ala k'an kisi o ma yalima u bɛna bin an ka dugu kan wa kana sigi k'a kɔnɔ i bɛ wuli ka jɔ de bolo da maaw sugandi minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ minnu bɛ jateminɛ kɛ dugu bɔda n'a dunda la kungo taa siraw la jɔnni nana jɔnni dɛmɛna maa min bɛ kɔn joona ka kunnafoni sɔrɔ maa min bɛ kɔn joona ka kunnafoni di e de ta ye lafiya e de ta ye hɛrɛ ye sayi